balmaw ani nyankuma aw bismillah malak ci do kibaro keneka bi kibara mu bambulo kana kulo ga ulu fleni attaque do kala lere anga fintikla mo nani ni tora okula kuna fulo era na ka fo commission menu ba fama commission administrative des forces armées maliennes fama utatola lere kunu 10h wakati mo jugu binauka a okonna na anga fintikla mo nani ni tora la kibara era na ka fo ko fintikla mo ko ne era ka fo ko ni fagali ni tila to tento ko una senka riposte wala sa ka yira ni mo jugu na kuye ko jugu ke na bora no ambeta yuwaru mopti marala kuna funo yira na ka fo ko ONG ro be nuba fama ko ONG Debo Alafia ko nuka agent de supervision do minena kuna funo yira na ka fo ko ni agent ko ni kumbe ka taka tenenkude anatola ka bo tenenku mo jugu binaka ka kidnapper amero re ko bi alsa kuna funi ko ni masoro agent chogoyala mais na yo kuna funi bere soro a chogoyala ameno o fawnyana na bora ya ambeta gawo ministre sombe nuba fama ko ministère des Maliens de l'extérieur et de l'intégration africaine allez di organisation internationale pour les migrants olu koni willa ka se gawo jouer kalo clé folo kata visite la o visite koni kunyeshini me maison des migrants manu ba fama ko tungaranga ka so utara ka taka olu ka condition lage wala sa ka deme kuma amba yola ka fo o konnana maison des migrants be gawo o coordinateur koni ayira ka fo ko maison des migrants mako be demena ko alsani organisation internationale des migrants no siraka demendo ni soima abe jawi aiwa nan bora ya amina na sai konnana amba yola ka fa be wakati jambo sanno na fen galalinu ali dubindo galanu muni malo tulu wali man na fe wore o galalinu amba yola ka foni gelay ko ni meka musu segen ko sebe sabula musu ga na wari munu be dumani wakati la ate na sombo do ref ko ni amula ka se musu do ma ula ira na ka fo ko ulu ko ni situation daira dutikula dutiku ye ayula ka fo ko olu be se ka do fana na wari kan do yere fana alisa olu ka dutiku balano ka do fana wari kan o situation de complication in konnana a muso do ko ni obligé no ka jago misenu ne ke wala sa ku débrouiller amon be wati mina sano na fa galano woni kama abe do ko sababo front contre la vie chère lui bulika joke ka nyesi ni ko kelema mais encore be dumne ko bi alisa ato bibe ka yelani mbalmon ni be dankari anga bido kibaro ala aw kambe wakati were